Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بدي تبي شرفيلا لجبا وامي أوفو كولي يومان دون كدل الله سبحانه وتعالى في الله كهنا ناكا كشنا كبركة الله كجدي كشياننا وكلنا بلا جلنكا أنغا بيواجلو كنا كنا ولا دنيا كفامي كودوار فابالا جميع تنصر دين تونده منومبه أبيجان سويد لا Yuka farfon nuka ni soja yira an karamugo ka bangini anniversaire hukmu konnana le 12 mai 2019 sambioroni nani dafa uye wajulu kene belebele sigi ninga mogo blasira ka mogo kunafoni ese yede Sharif Osman Madan Haidara ka nyina mayaka ninga tla kata Dr. Soula ka jolidu ke ka lajali fencha maunta ka di ambala ka umamunu yu yera masoro ninga be adoma femunu boraye ange jeka bara usheria rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Foli ni barakada ambo ta kanyasi na babema ni nga president ga foli kay no se saluer akonga jama fo wati rasunya kama ako ga damne yorod mena ko nga damne pare ani marena pare ni mare o yam bu ya fada misi udira gato dira finu dira mimina dikara mo to moma dabru ya kelen ko ala kasara Nambolay ame foli nyasi pojong min fleni ambuloni atigi ya damma alakama anye ko beke amasonga war ko fo ko jama ka do kay ka foli segi ama o kofe ka damine tonde nga demena ka tabla muso bi ka obo min di halisa u ka dikana ka tabla mogo miskala zanatike ni koina ko nga foli be obe aywa ambarima nyumawo ambe ka ala tando ka ala barakalla masamenga siginin di amma sigi barka mane kali ala fo dande foli mina ka solu ke ala kra Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ambela jelen do akasuna doni kono ala yo kanye o banin ko ame foli di anga président ma noye monsieur Degene Youssouf ye alemi Abidjan Sud ansor ka nyemoy amma fo dande foli mina nyemoya ka gwele ngasa nyemo min sela ka jimakuru bani fara nyonka kele teyma kante nyon famu ni nyon famu admadenya ni admadenya o koray ko nyemo yere fana ala mo doli wala me foli di amma aka sawalilla aka chesrilla aka admadenya la kaba ka foli di anga sigini yere la bembaga nyemo ma noye ambarma che sise saluye amma fo ana baraka nyon ka jamani kenyon ga kene kelenga ka ko organiser ka seni niveau ma betese ko kene hakli mabuya aywa a hakli le kabbo a baraka nyon hakli kabbo u fana be se bara la ina fo ala ya yira chogamino ina fo ayra ka nyemo noye Osman Madan Haidara ale refana ba nyina chogamino amma fo anako o ka organisation nyumala amma ko benela ka foli din na ba kelengelen bema chetani ka fara muso ka ambe befo aywa foli laba ana kumfolo o beta anga nyemo balima noye Sheikh Osman Madan Haidara ayelembo jamalawla
ko min n'a tun kɛla ka adamadenw jɔrɔ silama sɛbɛw jɔrɔ a kɛla sababu ye ka caman bɔ olu ka jɔrɔ la sabu ni k'an ka dinɛ filɛ bi bana belebeleba 4 le bɛ yen silamaden bɛ silama sɛbɛman bɛ fɛn o fɛn ka haminanko ye ka silamaya sabati olu ka haminanko ye ka bana belebeleba 4 nin kɛnɛya masa an ka ɲɛmɔgɔ a n'an ka dinɛ baarakɛla Sheikh Usman Madani Haidara ale ye baara caman k'a la o bana fɔlɔ ye mun ye o ye alijahal kodɔnbaliya ni mɔgɔw ka kodɔn diɲɛ bɛ sɔrɔ diɲɛ bɛ ɲa ɛrijinɛ fana bɛ sɔrɔ ka dɔ fara an ka kodɔn ka ala y'o kan ye alhaj Sheikh Usman Madani Haidara a fa ma karankɛyɔrɔw lɔ karankɛyɔrɔw ma lɔ wa halisa ka kunfinya kɛlɛ a y'o le kɛ silamɛw ye a y'o kɛ silamaya ye k'a sara kɛ ɛrijinɛ ala y'o kan ye a bana filanan o ye limaniya ka dɔgɔya du'ful iman mɔgɔw bi limaniyaw dɔgɔyala o le kosɔn ala sɔsɔw cɛyala nka sa wajuli minnu bɛ kɛla ten ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw ye tiɲɛ baara o le nana kɛ sababu ye alhamdulilayi ka dɔ fara mɔgɔw ka limaniyaw kan burusi kɔnɔ dugu ka dɔgɔ bi an ka dafe jamana nin bɛɛ la ni donna i bɛ taa sɔrɔ disa bɛ musow kun na ni k'u ɲininka i bɛ taa sɔrɔ ko anisɔru jamakuru dɔ le o la an b'o foli di an ka ɲɛmɔgɔba ma ka ala dali k'an bolo mɛn na ala y'o kan ye a bana sabanan o ye su'ul akhlaq fasadul akhlaq jogo ka cɛni alhamdulilahi rabbil alamin jogow cɛma jogo kelen de bɛ yen o kɛlen bɛ ka mɔgɔw tiɲɛ kosɛbɛ o jogo kɛla mun de ye ka kolonya ye ka to yen n'o ye ɲɛmɔgɔya ye an ka ɲɛmɔgɔba ani ansɔru jama o wulila sufɛ o wulila tile fɛ k'o jogo nin kɛlɛ ka mɔgɔw ka adamadenya k'o sɛgɛn k'o ma k'o ka danbe sɛgɛn k'o ma o la sa an b'u fo k'a ɲini u fɛ u bɛ ɛrijinɛ sira le kan tɛ u bɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ka taa sira le kan ka an fanga se ala y'o kan ye an bɛ ala fo k'ala barikada ala min ye bi su in na yira ne na aw la n bɛ karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka an ka sababu ɲuman fo n bɔra ka dugawu min kɛ an n'a ka denbaya ye ala ka minɛ an n'a ma ala k'an kɔrɔta ala ka silamɛya dɛmɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ vraiment a ye bonya min ta ka ne sɛgɛrɛ amisaru n b'aw fo dante foli min na aw ni ce aw ka bonya la vraiment a diyara n ye ala ka ɲɛmɛ aw la ala ka silamɛya kɔrɔta arabi ala ka nin kɛ bɔda ye ala ka kɛ ala kama baara ye ala k'o kɛ kira bonya kama salatul fatiha bonya kama salli ala rasul ala kira bonya kama salli ala rasulullah an bɛ foli lase naba cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma an bɛ an ka invité baw fo an bɛ an ka karamɔgɔbaw fo minnu ye kɛnɛ yakubaya na an ye an bɛ association sɛriw fo an bɛ kuma se silamɛw bɛɛ lajɛlen fo sabu bɛɛ lajɛlen nana kɛ ka kɛnɛba in fa n'o ye tɛrɛ inshallah ye su in na ko an karamɔgɔ bangela n'o ye Asayid Sherif Usman Madani Haidara a diyara n ye jama ka nali diyara n ye an b'o fo kɔfɛ an bɛ foli lase an ka dɔnnibaw ma n'o ye an ka karamɔgɔbaw an ka ansaru karamɔgɔw ani sigida dɔnniba bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn ye kɛnɛ sɔrɔ yan an bɛ foli lase bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'an ka kɔfalase fo
نوي الحاج أيوب لغري. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ala kana ga hine ka suran karamo go denke model madani aidraka ni taba qur'ana korolebe model madani ala ka baraka do anga kenana model madani ala ka baraka do anga rewla ala ko ga ala ya kama salli ala rasul. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سلم ميزان العدل إلى أكف ذوي الألباب وأرسل الرسل مبشرين ومنذرين بالثواب والعقاب وأنزل عليهم الكتب مبينة للخطأ والصواب وجعل الشرائع كاملة لا نقص فيها ولا عيب. أحمده حمد من يعلم أنه مسبب الأسباب وأشهد بوحدانيته شهادة مخلص في نيته غير مرتاب والصلاة والسلام على من قال أنا أول الناس خروجا إذا بئسوا وأنا قائدهم إذا وفدوا وأنا خطيبهم إذا انستوا وأنا مستشفئهم إذا هبسوا وأنا مبشرهم إذا عيسوا وهو أفضل الخلق حسبا ونسبا وخلقا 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 وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم التناد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نمغليا شكلين دتلامو شوينا أم يالفو وشوينا يالفو لكني شوينا يالا بركة لكني sabu kadaka an ma kunaja an ma kanda sira ala yi o sababu siri cemina o bangeli an filɛ nin ye o date la le 12 mai 1955 le 12 mai 2019 san 64 yele noro ala ka kado diɲɛ labana o ye san 64 sɔrɔ an sigin bɛ o ala barika dale kɛnɛ kan o la an bi ala fo o la ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ la in shakartum la azidannakum n'a ye n barika da n b'aw jidi o la an b'a fɔ ala ye ko ala ma ko a ni ce asilame o an bɛ ka jɛ k'a fɔ ala i ni ce k'a ɲini ala fɛ a bɛ jɔn lajarabi a bɛ jɔn kɔrɔbɔ nka an b'a ɲini a fɛ a k'a ka ala ye kama haidara farikolo yɛrɛ le an bɛ fɛ a ka mɛn an cɛ la yarabi ala ko kɛ a ka di ala ye cogo min a b'a kɛ ten nka ale de ko an k'a wele a b'an jaabi ala ka haidara mɛn an cɛ la asilame o waati korona an ka minti 20 kɛ ka gato tigɛ kɛ ka sɔrɔ k'a continuer o la su in na bɛɛ folen kɔfɛ dakuruɲɛ kelen an b'an ka mare n'an ka parrain fo imam Abdul Karim Marigo an b'a fo alimami Badu a sɔnna ka jɔ nin parrain ya kɔrɔ ka silamaya bonya yira an b'a fo an ka cɛkɔrɔba don ala k'a mɛn an kɔrɔ n'an bɔra yen
karamogo chama bi kene kono ya ansari nyemo chama biya ambu befu an karamogo kele fleka tabalifa ninde kama aidara ni mogo tikele hange parce que Sherif so madana aidara ni ikiba le takalaje imana bo kote o kote la kwibe kuma haidara ka ibise ka kuma ni bora koron fe ni kuma na haidara ka be bama ni bora klebi fe ni bora bani ni baba ko fe nyafe ni kibe kuma haidara ka kalto kaltela be bama tanke ni nyumadu haidara ni mo tikele parce que ni bi karamogo ta afora ko el ulama warasatul anbiya ko donimbaw ulu de nabi nyumo chenta bawi akuma e kan nabi nyumo jogo kala katla ka kiraw ci kun laje ka soro ka donimbaw laje jonde sera ka u joyoro fajien labana ina fo ba madandi obe karamogo sigile fleka ko aidara nye ni karamogo kumna nyon soro kene kelenga obi kongu wusu ka nasi uta ka sebe on dokun ka nyon boya no ka sekene ka wanu dara dese nyon na kene ka obi ta nyon soro sokono akalo kele kono do bita lahara odo kumbe folo ngashiro so madana aidara nana karamogo sigile fleka tabalifa nunum be wajule kala nganawi nga nunum be sigile do bi ko aminata de lagare ko ambi lame ko ede ankara mo way o kera jin sababu ye as-sayyid Sherif Usman Madan namgale ya ami aidara fu ka ankara mo ko nunum fu Sherif Usman Madan aidara anaya ale fu gaba ansar president ko mo ko nyamo ko be ba yere soro ula ninkene ngaya ami fole ko segi ba madan dema ngami fole ko segi ba madani dema basi tanga nyonye bali ale de kera shamsun nahari badrul layali nuruz zolam fasihul lisani balighul kalami nibrasu zamani sa'adul awani malazul anami alil maqami الرهالة الجوالة في البقاع والأمصار داعيا إلى الجبار مغير المنكرات فعال الخيرات جده ناصر الحق بالحق وهو مظهر الحق بالحق ليس بجلندد ولا بقحمد بل هو حفيد محمد فخر الدين جمال الدين عزة الدين زينة الدين المفتي الآم النجم الثاقب بحر الهدى نور الدجى حامل الإسلام في السراء والضراء نائب الرسل والأنبياء نقيب الأولياء كاشف دقائق الدين ذاكر حقائق الدين مطهر القلوب الواثقة آخذ أيدي الأصوات من المآسي فارس الدعوة كلامه يصلج القلوب وينور الألباب ناصر الدين رافع راية الدين أسد الغابة ليس الوغى شجاع باسل مقدام لم يخشى لومة لائم ولا حسد حسود ولا حقد حقود توكل على ربه فكفاه ونصر مولاه فنصره مولاه ليس له في زمانه نذير السيد شريف عثمان مدان بدار الفتوى لحل مسائل الدين ووضوح الإسلام صراحة سعد ذي وذا بحب شريف الله توبت حياتنا كما باتباعه يتيب مماتنا لنا معشر الإسلام عز بإزه وفخر لأفريقيا وانتصار بنصره
e nin faamu ko ni ala ka nin cɛba in kanu ni ye i ka ɲɛnamaya bɛ ja diɲɛ kɔnɔ jɛn tɔɔrɔlen don bi ka tɛmɛ Hayidara jugu kan a bɛ yen a ko ne ye nin cɛ in kanu i ka ɲɛnamaya bɛ ja maa o maa ye Hayidara kanu i lafiyara wa ko a b'o cogo kelen la ni sɔnna ka tugu a kɔ a ye baya layidu 6 min fɔ kana siga fiyewu i ka saya bɛ ja a ko silamɛw ka kunkɔrɔta ni silamɛw ka bonya a bɛ nin cɛ in bonyali la an karamɔgɔ wa ko farafinna bɛɛ wasola ye Serifu Usman Madana Hayidara siga b'o la wallahi ni nin cɛ in lajɛ i b'a dɔn ko farafinw bɛ se ka waso n'a ye sisan a sigira Mali au conseil ɲamaya la Union européenne lettre sɛbɛn ka n'a d'a ma k'a fɔ an karamɔgɔ o tɛ diɲɛ minɛlen ye sa wa Serifu Usman Madana Hayidara diɲɛ de bɔra a kalama an b'a fo wa an filɛ nin ye maa o maa bɛ fɛ k'i suma ni Hayidara ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ a jɛni fa y'a di Ala ma a jɛni ba y'a di Ala ma an karamɔgɔ nka nin y'a di Ala ma Ala sɔnna k'a minɛ a bolo wa ale fana sɔnna k'i yɛrɛ to Ala bolo a nana weleda daminɛ n'i bɛ fɛ ka kira jɔyɔrɔ ta o tɛ ta fiyewu fo Ala ye baara min wajibiya kira kan fo a ka wajibiya i yɛrɛ kan ni karamɔgɔ min ma se o la bilahi a tɛ se ka kira jɔyɔrɔ ta wa o suran fana bɛ Kuranɛ kɔnɔ min'o suran d'i ma a daminɛ ma ni waati sera n b'a bila n'an tilala n bɛ sɔrɔ k'a tɔ continuer i bɛn'a ye Alasani i hakili sigi yanni diɲɛ wuli cɛ bilahi i tɛ karamɔgɔ sɔrɔ nin dugukolo in sanfɛ min bɛ se ka suma ni Hayidara a tɛ se ka an karamɔgɔ waati koronnen don do Kuranɛ in kɔnɔ Ala ye baara fɔlɔ min ɲini kira fɛ sura min jiginna kira kan k'a kɛ nabi ɲuman ye o ye Ikra ye nka a kɛlen kɔfɛ nabi ɲuman ye Ala ye suran fɔlɔ min d'a ma k'a ci ko taa baara kɛ ni karamɔgɔ o karamɔgɔ nana ni k'i b'i sen da kira sen da nɔ na o baara de bɛ wajibiya i kan wa karamɔgɔ si ma se k'a kɛ kuma Hayidara o la yanni diɲɛ kɛlɛko tɛ o an bɛna don Kuranɛ de kɔnɔ an karamɔgɔ i bɛn'a ye n'a sɔrɔla ni karamɔgɔ dɔ bi sera k'a suma o bɛɛ k'a labɛn karamɔgɔ don Kuranɛ kɔnɔ a ye su in na n tɛ siran ka kuma n kɔrɔkɛ bɛ n kɛrɛfɛ n karamɔgɔ bɛ n kɛrɛfɛ Alhaji Jata Ibrahim Konate Ala k'a n'i taama kan n kɔrɔkɛ don n karamɔgɔ don bi kɔni n tɛ siran ka kuma fiyewu naam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ami tanga ɲini Ala fɛ a ka don ani setana cɛ laada don n'o tɛ Hayidara ka anniversaire kɛnɛ kan don si man ko setana ye diɲɛ laban na ka nin don kelen bɔ bilahi ayi o don tɛ Ala ka dugukolo sanfɛ don min ka go Ala ye ka nin don in bɔ a tɛ yen setana don min ka di Ala ye ka tɛmɛ don bɛɛ kan o ye bi ye nka don min ka go setana ye ka tɛmɛ don bɛɛ kan bi don Hayidara bange don e m'a ye bi tɛ 11 mai de ya n ko Ala yɛrɛ fana fɔlɔ la ka Hayidara ka anniversaire kɛ an kɛ a fɔlɔ la ka kira ta kɛ cogo min a fɔlɔ la ka Hayidara ta kɛ ten 11 mai mɔgɔ min y'i fanga don setana na ka dɔnkili dɔ créer diɲɛ kɔnɔ ko reggae drogue milaw bɛɛ ka patron ka drogue min fo ka diɲɛ balo n'a ye k'a yɛrɛ sɔrɔ k'a ka denbaya sɔrɔ fo mɔgɔw b'a ladege bi Ala y'o faga ka bɛn 11 mai ma hali sini a ka anniversaire bɛ kɛ fo dɔw b'a wele ko tonton Marley o tɛ wa mais ale de a ye reggae ɲɛnamaya o ale yɛrɛ de a créer nka Ala ko baasi tɛ komi o bɛ fanga di setana ma min e faga ka dɔ bange 12 mai a y'o faga 11 mai na ka Serifu Usman Madana bange Hayidara bange ka bɛn 12 mai ma wa don min ka go setana ye don bɛɛ ye 12 mai don a ka ko a ye kɛ setana tɛ fɛ mɔgɔw ka hinɛ ɲɔgɔn na nka Hayidara nan'o de sabati Ala an karamɔgɔ Ala ka don ani setana cɛ an y'an sini ni Ala tɔgɔ ye ka sɔli caya danfɛnw lasɔn hɛrɛ ma naam يا أيها المدثر قم فأنذر يا أيها المدثر Alasan Ala ko Kuranɛ kɔnɔ a ko hey e birifini birila o e birifini birila o kɔrɔ ye karamɔgɔya Hayidara nana kuma min na karamɔgɔya laada kun tɛ foyi ye muriya
ay muriya wa afana kunyo damne de alman baga mana dola ko avion billet de la muri folo mi makana Côte d'Ivoire ya muriya straka afolo gala idara afana kunyo de damne angara mogo abini sigi irido ko fe koloshi muru be kundo nala ne ko salamu alaikum oye jodon ni ani ruhani obinyona abatiga da glasiga ka tiga moye ne nana atiga debolo faf babu che ni nyona kutubute shedana kada alay katama billahi kare mo ya kumbembe ndoran ma kuna ko taw ka bala wa ambe ku nyanya ndamne o ngaidra nana yelema kamla sarat lele ka niche akundi no yare inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shero so marana aidra ala afana nana o kuma dafale min tara fafe ala nana bla o barala ale fana nana ko abina kira joro ta minke o kuma ni kira karamoy iti nye fini ngoro blede wa karamogo ya kun bembe fini korola de ma wallahi karamogo ya kun bembe nima ebe duleki badu kati sigi ni kolosi baye ka jalamugo ba melege ki sigi karamogo kun te buze shere suma madana aidara de nana ko Qur'ana aya min jigina kira ka na ko ba senda kira senda non aba kete ala ko kira ma kira fana kun tara birifini melega yere la ala ko wuli kum wuli akuma aidara nana shere suma madana ala fana nana shere suma madana aidara nove ako haidara ebi feka kira joro minta ngo kira ka wuli fana ka wuli kum wajiye karamogo be ni bi feka kira joro tebe wuli kum o kuma shere so madana aidara sorola ka wule ki jo ka temi ka sugoro ni te tangata sangata dima ki digi gwa khoro o tekira so mo yayi o tekira ka joro tari kira joro bi tata chugo mina o fle kum ibi wuli de o kuma ni wuli le be munge fa anzir ta mo jasra ta jasre malake ta mogo jasra wa shira so madana aidra wulila fa anzir ay mogo jasra naam wode kama mogo minum ba fo ko aidra ka folo wajuli ni bi wajuli tikile lanzan utte qur'ana do ma qur'ana kala ay qur'ana kala la mogo damani qur'ana koroche be qur'ana dogoni be qur'ana flanguru be qur'ana koroke o de chayara ana dogonu qur'ana flamuru dogoyara ebe qur'ana korake do way muruwe ulu be qur'ana ci qur'ana butu mago glangana ebe qur'ana dogondo minum ba bege sababu nuzuli firawna kumbe tane sai bere mine bere samne firawna kada alay katama chama qur'ana flamuru minu ya do be se ka fo chugula wa odana kira na so mugola ni mogo min tuguru ko ankara mogo ibija fa anzir wa aidara fana nana ay qur'ana don an fana tugura ko shirifu kanu ko de don nanati min tala mandi o kuma fana willa kana jasire malake o de kama aidara ka wajuli damnema ako sumuru bafa kafri meshi dola kafri solo bafo afima purani mula ibi jana makono mori dabali jugugela fama sura feminela angara moko da nyonganti ba moko ko ache ni o willa fa bebe fa anzel nana moko jasrani wa karamogo ni nana kibina mogo kulo dunga fo edre tsika kira jorata fa anzir amana mogo jasra wala aidara ka folo wajule ni bi wajule abeka kan abeka kan aidara baraka ni qur'ana di kira nana maga kana bara da na karamogo nyinga ya ayyuhal ladzina amanu ya ibadi kuma dumani a aya be jigra madina maga ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum wa aya de jigina maga hey aw mogo ay sira aw manya nama sira anya na ya usura te jade shiro so madana ay dara fana nano aya kelene daga barake kuma fa anzir o kuma ala ko ay dara ni mo karamogo ni bina kira jorota ibita jasire malade foloke ay dara taroke o kuma ne wille ki jo kibituke ati nyetene kira ala ko kira ma jane kata mogo jasire jonga feno fi
kana taw club ibe aljina de fo mo mi aljina sara minege mo mi aljina sara min aljina kuma bi fo yo bal janama de be ibna ta janama kuma fo mo mi afanga ka buyi aka galo yi ka tie na yi faga kuma ala yi faga cew man no de o kuma ala yi mu foga tuguni ayina o fa nga soro ka bara blay wa rabbaka ako kirama ibna ta kuma min fe dugu tigi wudu de masake wudu nafulu tigi wudu karamugo bawdu jiye be ulu de billame wa obina yeko fanga bina butala obina atna jede kanu ka belebele afle de wa rabbaka imma fakabbir imma ine bunya kana mgo shi bunya kateme alakan wa kana son foi ka bunya ibolo kateme alakan wa kana sira foi ni alati ebise karamogo ni masenina etsaka tiefo famo wabi karamogo bafo mi wili bali fo mba barachi abarachi ba ya barachi angara mogo nyumana yani ki dado islam ya barala ka ko aidaranye fama hukumi folo ki yere barachi po kazoro ka se baradoima ngai dara ya barachi ka ba bebi sagola ni godinga sumana ulubi da kono karamogo be ba fondesra bi billahi ka ko aidaranye atsika ke ay sadir karamogo minu mi fe ka aidara ladegi o ka aka kaseti folay ma al anbiya fil qur'an o ka lami billahi ibado ko aidara ibarake nini ayenye aidara masra wallahi ay tiens fo famawi kana son fo ka boye bulu kateme famaka kateme alaka kana so famaka boye bulu wartigi te karamogo te imuso te idente ala de boye bulu kateme febeka wa shirso madana aidara ni ayenye ta wolo akaw kaseti ma al anbiya damne mauna abika kuma kanu nyogon fe akonni ni ngaseti ndlani bana yoro mene nale sarai kwa bana mal anbiya laje aba fo mogo ye ko akana sara ale min fle ni ka kuma ala mene ako aka dondu aw lamemba mi fe ga yira awla wallahi shirso madan aidara ni mogo te suma karamo shikane suma nay ay mu'minu fo ma al anbiya kono wa ma al anbiya asondo lame billahi ika soro ka laje karamo minun kubu suma na haidara nu bisi haidara ko chogodi pour que e ka dala ko ni ala taliti sara fonye akon lame baw aka dondu ne mimbi ka kuma aw fe noyi ni ngirbu keniye noyi ni jasilenye noye Usman Madan Haidarai nkalina alala ala mimbi su nyanamaya nkalina alala kaba kolo fanga bi ala mimbolo nkalina alala sa jona ni sa kosa bebi segi ala mima nkalina alala kaburu nogoya marabi ala mimbolo nkalina alala sigara nogoya na geleya bi ala mimbolo nkalina alala jongere segetlendo ala mimbolo ni sew billaba ale kasela ni mimbi ni ngirbu keni kuma to layina ni ngale alai kafirama kani ni mvere alama amena wallahi na tunzoro la nya fere joma la ala mogo gasiga ngana na fere imboroto na tunzoro la nya fere danfen werema la ala mogo gasiga ngana na fere mborota nga nya fere setigi ala mima ne ya don mbi yoro o ala nyabi ne ni ndusukuna ne ya don mbi laba o de bolo nkanunyo ala kanunyo akado billahi tallahi ne ni nya fere alama fere do ati boroto ngochogodi ala mbise mina ikadina laselila mbalase ala nti sira ala nti joro ala njati tige wallahi ala netin kofle tuma mina ni kabaw perena ala netin kerefle tuma mina ni kabaw yegera ala ne magotara ne minfo eka ala ka dinana ni ede yafo ni chendo ne magotala wallahi akoyara danfenye ala ne magotara adiyara danfenye billahi aliyul azim nkalina alala minyi la rushi tigi
Diebe ningo ala kotan na sorola ala kote e ya don katemeneka no mabbe mo mima na sorola kaba perembo bolo akajigi na sorola oy ala wereye na bisiga nebla nyanama ya werela minti e ala tay ala e ya don ne jembe noyi wallahi ala e ya don ne masra ala e ya don ala ne masra taba baratiginye kibi sebembo ala e ba don ne masra wari tiginye ko miliyaru bi kun ala e ba don ne masra famanye ko kasobon klebi bolo billahi tallahi nasrana e ala denye sebbe billaba e ala min bolo fir'auna halakiba nasrana e denye wallahi ala min yen namuruzu tachiye nasrana o ala denye nasrana abu jahale halakiba denye nasrana daqiya nusu halakiba denye wallahi na bora ola ne masra foynye mimbi nyon walma mimbi pan walma mimbi sigi walma mimbi fufu bizil arsil majid masra inye tuma minambi ala ka dina lase foni ala ma min fo bizil arsil majid masra inye tuma minambi ala ka dina lase foni ala ma min fo wallahi cheya doti galontige o te cheya doy me nlamemba me ako chogode ako me nlamemba kana siran kana joro ka fo nin kara mogo kay no ya sugo tige murso i kana boy ka chekan nin kara mogo kay no ya do kaso layi wallahi ni kaso la 2 minu mananzore mbi ala tafo oluyi walma yere otmana no yimfaga dala billahi nenni min tege kono ka yala naye mogo min mago bala do mina tuma mina yoro mina ne masira nti sira ala nyafo e sereye lahara ala mbife ikanjo ka segiye ikadin fe unyana billahi ala nemasra billahi ala netisra nemasra netisra ala wallahi billahi tallahi me setigi e ala de sebebe laba ya ala de kasila karamogo do yira na jebe mini nyona fo manil far manil jabbar manil kahar manil muhi manil nas manil samad wahid dakurunya kelen doron kira sallallahu alaihi wa sallam anana la nyini min sabati jiye kono o de la paix nga se ka balo nyonga herela ka silamew do dakelen fe ni ku bo dakelen fe washiro son madana aidara afana nana o la nyini de sabati ni duguma ko len sanfe ka mogo wele kata bema wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ay ñoo minani ala ka juruba kele akana farafara washiru so madan aidra fana nana an wele kata o sira de ka la nyini min bala ala ko kirama wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin nema eci fuy kama fo danfe be ka hine ala yo defo kray mechi fuy kama fo danfe be ka hine washiru so madana aidara fanan nana annana soro ode bora kira ci kuna afana nana ode sabati kira ci kun ni danfe be ka hine du aidara fanan nana mu ngoso o hine de ka sabati an nyogonje o hine abi sabati ne fen folo mi e jogodo parce que ni ya taga la sisa alasan ni mogo min nana ya ka million kelen do an bebulo kene kono ya
tigi hinana na wa ma hinana a hinana na de ni mo way million gelen di ema ala kan kishi amin ka million gelen di mo ma e willa ka taso itlala ka to tigi dale sore muso ka hinani lawa ba fa ara ma hinila de aha amani o kuma hinai abedamine ne fen folo mi ye jogodo sikatola ole kama kira ko bu istoli utammima makarim al akhlaq balle o kuma shiru so madan aidara alla nyini mi ye nindo sikatalla o de kama ay barake kana islamanya wala wala sikatola o de kama ankara mo ko ustaz Seydou Diallo kabo kai ay sebeli ke ankara mo ko la nyini do kan karamo nana bara minke naam ako huwa allazi sharaha wa bayyana haqiqatal islami ala annaha al islam laysat mukhtasaratan ala as-salati was-sawmi fa hasab bal al islami ittikhazul ahdi lillahi wa ta'atihi subhanahu wa ta'ala wa ibadatihi wa zalika bi turhi ar-razailu wa su'il khulqi wa zulmi wa nahwihi ako ko haidara de ce ceminna na islamaya wala wala ka islamaya sharha ke anye ka korofo ka barachi anye ka yira ana mogo kuma ka islamaya ke miye ni sella abana ko ja islamaya te seli droy tarima kuma ifam ako ni ma islamaya don islamaya de yi ka leidu mini ala ko mi ka ala kamina ako mi ika sonma ka ala batu a tiɲɛ kan o ti ɲɛ fo i ka jogo jasilenw gɛn ka bɔ i la ka sɔn juguw gɛn ka bɔ i yɛrɛ la ka maa tɔɲɔ dabila ka laadiribaliya dabila ka tilen i mana kɛ baara o baara tilen o kuma Siro Sɔn Madani Ayidara a nana nin de sabati dugumakolo sanfɛ a filanan a ko wa huwa allazi Haidara de ye mɔgɔ ye ata bil bay'atil islamiyya lillahi ta'ala ale de nana ni baya ye nin diɲɛ laban in na a nana n'a ye cogo di a y'a ɲɛnamaya de a kun bɛ kuranna kɔnɔ san 1000 kɔ kama akhazahu rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min al muslimin fi zamanihi fa bayyana adillataha wa masdaraha min al kitabi was sunnah Haidara nana kira tilela baya kun bɛ minɛ cogo min na Sherif Usman Madani Ayidara de nana kana baya ɲɛfɔ an ye o ɲɛfɔ cogo kelen na ko an k'a minɛ o minɛ cogo kelen na an karamɔgɔ a y'a dalilu walawala ni k'a da kɛnɛ kan ka dalilu bɔ kuranɛ kɔnɔ ka bɔ sunna na an karamɔgɔ ne mago b'o dalilu la hali ni ma taa yɔrɔ jan ne Faruku ka kitabu sɔrɔ o b'i bɔ a sabanan Ayidara laɲini mun ye a nana mun sabati allafa bainal muslimin ma'a ikhtilafi mazahibihim ala an yatahaddu wa yattafaqu ma dama tajma'uhum kalimatu shahada wa naruddu al-baqi ila Allah ta'ala fa huwa yatawalla al-jaza ko Ayidara nana kana mɔgɔw dusukun fara ɲɔgɔn kan ala o ye kuranaya de kuntum ala shafa hufratin fa anqazakum minha wa allafa bayna qulubikum aw kun bɛ jahanama kankun de kan Alasan an kun bɛ zera min kan a man ɲi dɛ Sherif Sɔn Madani Ayidara de nana kana an tɛgɛ ta kan an sama ka bɔ a la ka sira yira an na an karamɔgɔ ka sɔrɔ ka dusukun fara ɲɔgɔn kan taabolo n'u fara a nana bɛn sira bɔ ka silamɛw don da kelen k'u bɔ da kelen en tant que ni e ko ala ye kelen ye Mamadu ye ciden ye an bɛɛ bɛ seli ka ɲɛsin kɔrɔn fɛ kuranɛ ye kelen ye Jibrila ye kelen ye an bɛɛ bɛ taa Maka ka taa hiji kɛ yen en tant que ni an bɛnna olu kan an ka fara ni ɲɔgɔn kelen ni ɲɔgɔn juguya dabila e ka akida ye jumɛn ye o fɔ kana ne hasidiya kana n juguya min b'i fɛ o fɔ i ka taa ne yɛrɛ y'a faamu cogo min na ne yɛrɛ bɛ o fɔ kira
modenge haidara bangena kira modenge haidara bangena kira kutigi modenge haidara bangena haidara bangena kira umahera na unyame ko bangena faunga nisodia fatena madola ni madora guta menine ya me haidara bangena ndisenyere la fonga yuwa Jemina na baya go kuma fo anwe ode bangena ayembila nganyuba ndiye me ko haidara bangena ni sigile no ibi wili kijo ni jole no ibi bolo korota ki munu waraba bangenina ede baya la yidu nyana maya e bangeni mi nyana maya ke we wajibi afore de mamuili baya o mafo mo ko fula mai gelengo nana jena ya kele ede nana sunyani kele ede nana jafani namara kele dunya kabaya bo kuma fo mo ko flate haidara kele ne bangeni manyana maya joni bangeni minyana maya ede nana alaga dene sangorota kasela me dene sangorota kakira ga tara bokorota jigi maga mayola jigi maga tiola foga ta dunu yaba wala le 12 me fara la doma uga doma mi da dogo tuguni dia histoire la le 12 me kalo manajo hala unta fe agaba akalo kana sakalo dumamba maliku lobo lambara maliku mena bi haidara de wili la kijo ka malibo bolola halina dano mai ko bake mogo minyoke o bange donga kani feti nsente jurula mbolo te jurula ayem blanga nyuguba ola Alhamdulillah, ala tanu kala barikada ala sonama anga fédération kono section nani de bambolo ani sous section tan saba wala section nani nu ballontan temena olu section nani ni nyoche ala sonama section de 13 villes ani section de Marcori olu tara final la ala sonama Marcori kuputa ofana kofe anga fédération kono président oni karamogo fana yi ballontan ala sonama karamogo fana gayna olu fana yi kuputa ala sonama alhamdulillah me ala fo fena na ala sonama tiena ame joliti la san chama mais ñina bara min kera ñogoma deli ka kanga fédération kono parce que anga joli dila ama deli ka teme posi keme ni biduru no worama deli ka teme ka mais ñina ay posi keme fla ani posi nani de soro ñina joli dila alhamdulillah ñina ta fanga boyna am balaka bora am falaka bora ñina ta fanga boyna ka teme santo ka ko seria vraiment ansaru ka joli la parce que ala na era tara don de sans charge la au de fin rania obi sama anga joli no fe ansaru ka joli la obi nafa ba soro ansaru ka joli la ka teme joli to kan ala sono bon joli di amba ke san o san a koni bi ke karamo yere ka anniversaire yere nyagari yere de amba ko de kono nuso dia yere de bi ambla joli ndili la sino nyinanta aya di sungalo yere nyakorla la bon gele adoni bala me karamo yere kanu kama aya di sungalo yere nyakorla la alhamdulillah anga 12 mai théâtre chama me boli karamo yere ka nyena maya de kan ala i segen min ke kunu kana se bima karamo ya segen kunu chogome ay dalu jola chogome na fokana se bima anga théâtre no 12 mai kene ka chama me boli karamo yere ka vide kan alhamdulillah ambe ala fo fanana wala da okera wala da di okera 12 mai bebe 12 mai hukumu kono ni wala da di kera wala da obi di fiku kan ala abi di qur'ane kan bon abi di karamo yere ka vi kan karamo yere ka nyena maya ay munke a bange dati fo kana se ay min ke ay wajulu damene dati mina fo kana se am yoram na bi voilà o question chama me poser ka kanuba yere bo filila mo minu te karamo don jondo kunu ka se bima voilà o question chama me poser akene kan voilà sonama kongo de wala da amini ka sandamani bo la section de 13 villes de kono be premier ta salo olu de premier ta wanyina olu de fana kara premier alhamdulillah chena o isa o sa fe me nyina mbolo fa daraka ka sabu ke muso min kera yere ka kene mareni anga tonden dodo ambalima dodo vraiment ay kubake ami delega gato yere dan hake mina nyina ay chaman faraka ka kla ka misi yere di tuguni aka marniya yere koroko karamoka bangeni yere nusoji ay misi di ka faraka to kan
vraiment ɲinanta bolofa dara ɲinanta kan ka tɛmɛ san tɔw kan dakuruɲa laban min bɛ yen an bɛ fɔlɔ ka ala fo ka ala barikada ka sɔrɔ ka na ala min sɔnna ka nin belebele in d'anw ma ka tila ka anw kɛ a nɔfɛ tuguba ye an b'a fɔ ko anw de gagnena vraiment k'an to denmisɛnya la ka tila ka tugu nin cɛba in kɔ vraiment an b'a fɔ anw de gagnena vraiment ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn an bɛ dugawu kɛ sirifukɛ ye sijan ni kɛnɛya ni lafiya ni labanko ɲuman ala k'o di an n'a ka denbaya ma yarabi ala ka n'a ka denbaya kɔlɔsi ka bɔ a jugu tɔɔrɔ ma ala ka n'a ka denbaya kɔlɔsi kira kanu kosɔn sɔli ala rasul bon vraiment kɔni komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na a nisɔndiyalen don tiɲɛ la an bɛ ala fo an bɛ fɔlɔ ka ala de fo fɔlɔ quoi ala min ye karamɔgɔ d'an ma ka tila ka hakili ɲuman di anw fana ma ka tugu karamɔgɔ ko vraiment an bɛ ala taala subahana wa taala fo an b'a deli ala fɛ vraiment karamɔgɔ n'a ka denbaya ala ka sini kɛnɛya d'u ma ala ka sini kɛnɛya d'u ma vraiment an kɔni nisɔndiyalen don an fɛ Abidjan Sud la yan tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔndiyalen don ka sewa karamɔgɔ a ka 64e anniversaire yarabi ala ka san wɛrɛ ta yira ala sini kɛnɛya la ala k'a kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ma sini kɛnɛya ye a kɛra au conseil président fana ye yarabi an bɛ dugawu de kɛ ala k'a se a doni kɔrɔ amusare yɛrɛ président ye doni de surtout a nana kɛ mali silamɛ bɛɛ ani farafinna silamɛ bɛɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a se a doni kɔrɔ an kɔni an ɲɛ b'a la cogo min na an sɛbɛnlen don i yɛrɛ ɲɛ bɛ jama la ko caman kɛra jolidiw dira vraiment dɔw taara kɛ dɔgɔtɔrɔso la vraiment balontanw kɛra fɛn caman kɛra donc vraiment an bɛ aw yɛrɛ sirifila fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an sɛbɛnlen de don anniversaire hukumu kɔnɔ quoi. alhamdulilahi rabbil alamin an baden tv sirifila lajɛbaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la nin tun y'an ye le 12 mai hukumu kɔnɔna na ɲɛna san 2019 la Côte d'Ivoire faaba la Abidjan Sud la jamiyatu ansardin tɔnden minnu bɛ yen nin tun ye olu ka anniversaire kɛnɛ ye an karamɔgɔ tɔgɔ la alel makam Seyedi Sharif Usman Madan Haidara ka bɛn a ka san 64 sɔrɔ ma k'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman ala k'o yira an na 64 min sɔrɔla ala k'a kɛ hɛrɛ ye ka ɲɔgɔnna caman di an karamɔgɔ ma kɛnɛya ani wasa kɔnɔna na an b'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba